Avra Karotani Kobo, depuis Claude Puvi, Kibori, Conakry, prison centrale là. Allah Minali Menkeni Kolidi, mais justice Boloma, parce que a juge a emprisonné presque perpétuité là. Donc le fait que Abraham Minabi, aucun justice Boloko Kolidi, mais il dit ça pour que même des juges 28 septembre massacre d'or, pour que ici même les coupables dit dans la peine subi maintenant. Bon, gouvernement est franca décision ta 2023 là, novembre 2023, pivi qui borimen ke alka fo koni mo min karana ka pivi yorolon, oti dina wodi soron, alka mandat d'arrêt bla contre là. Donc, au mandat d'arrêt, au les bras qui étaient à Bawa, en Libéria. Donc, moi-même, nous faisons une victime du 28 septembre, Kodo. Nous sommes en Kobal, ni kama faisant justice Boloma. Justice là-bas, men bakodu ka laton. Men tonyeni ka jodi wolma ka latuna la salma. Colonel Claude Puvi Minali yala o t'a jira fana k'a fɔ ko Laginɛ fanga kɔni jijalen don kosɛbɛ ka se ka kiti kow bɛɛ lajɛlen ka waleya septembre kalo tile 28 bingani ani fagali walew kan wa. Ayiwa Puvi la Minali fana ye ko le di men di senya na k'a fɔ gouvernement ka décision men ta depuis san fila le ten ko 28 septembre dossier jugé là. N'a foda ko mo principal ye ko ma donc te ko di men ye ko bredi ka masron gouvernement na image boloma donc ni kama fenen justice boloma ni ko yen bi modi se bebe ni même seigneur de la bara bereyama justice tafana ole 28 septembre men dossier jugé donc ni la myriado notamment le fait que Albra Karankebi ka Pivi Bra Kose, ou dit mon maman Saba est surtout victime.